Conseil des ministres o baaraw kɛla an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa ka dagala n'o kɛla alamisa don n'o bɛnna mɛkalo tile 2 ma san 2024 jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale ka ɲɛmaa hukumu kɔnɔna la conseil des ministres in na o ye hakilina dɔw ta a bɛ fɔ o ma ko projet de texte ale ni communication dɔ o kɛla a kɛnɛ kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma ko kunnafonidi dɔw a fɔ o ma ko chapitre des mesures législatives réglementaires n'i y'a ta k'a lajɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ bonnako ma ani wari labaarako la conseil des ministres la ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin u ma ka jira k'a fɔ ko projet de décret dɔ tala ka bila mun bɛ yamaruyaliw di ka ɲɛsin a bɛ fɔ o ma ko siraba min bɛ tali kɛ Bamakɔ Kuluba ani Kati o ni ɲɔgɔn cɛ k'o dilan k'o kɛ deux voies ye k'i b'a ye k'a fɔ ko o baaraw n'o bɛ taa jɔ kilomɛtiri 11 n'a kun ka fɛn na ka taa se mun bɛ tali kɛ kɛnɛ la a fɔ o ma ko RR9 o siraba in kan mun bɛ tali kɛ Bretel la n'a bɛ tali kɛ Ponge sira fana kan o bɛ taa kilomɛtiri 1 ani a kun ka fɛn la ale ni kilomɛtiri 7 Kati dugu kɔnɔna la ka sanga o ma n'i y'a ta k'a lajɛ k'a daminɛ mun bɛ tali kɛ o rond point GMS la ka taa se Samɛ ani Kati ma o siraba in fana i b'a ye k'a fɔ o bɛ taa jɔ kilomɛtiri 9 a n'a kun ka fɛn na nin hakilina in tala ka bila yaasa cogo min na ka se ka sira ninnu kɔni labɔ ka ɲɛ cogo min na maaw ka taa ni ka segin bɛ se ka sabati cogo min na hakilijigila mun bɛ tali kɛ Mali gouvernement ale ni a fɔ entreprise min ma ko Covec Mali olu ye bolo ɲuman kɛ ka se ka baara ninnu kɔni di olu ka bolo ɲuman hukumu kɔnɔna la baara in kɔni tala ka di Covec entreprise ma i b'a ye k'a fɔ nafolo min kan ka don a la a bɛ taa jɔ miliyari wari 90 a bɛ taa jɔ nafolo min kan ka k'i b'a ye k'a fɔ nafolo min kan ka don a baaraw da fɛ a bɛ taa jɔ miliyari 92 ani a fila n'a kun ka fɛn mun bɛ tali kɛ nin baaraw la a bɛ talen bɛ ka di kalo 36 o kan ka o de kɛ a baara la ka jira k'a fɔ nin baara minnu filɛ ni a kɔni kɛra a bɛ kɛ sababu ye ka se ka ba don ayiwa sira fana ka taali ka segin nɔgɔyali la wa jamanadenw bolo ale ni fɛn fɛn bɛ tali kɛ jamana ka ɲɛtaa fana la a bɛ bila o minɛn fana kɔnɔna la sɔrɔ o bunakun kan o kɔfɛ projet de décret dɔ fana tala mun ni a sinsinla ka jira k'a fɔ nafolo dɔ kan ka bɔ ka don an ka hakilina dɔ baaraw la n'o bɛ tali kɛ a fɔ ma ko autorité de protection des données à caractère personnel i b'a ye k'a fɔ nafolo dɔ kan ka don o baaraw o senfɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min ko bi ka se ka nɔw fana bɔ maaw olu ka baara senfɛ a bɛ fɔ ma ko données biométriques ani kɛnɛyako bunakun ani a ɲɔgɔnna wɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka ba don o fana la ka jira k'a fɔ nafolo in bɛna bɔ ka don yaasa halisa an ka faso cakɛda minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ nin hakilinaw nɔfɛ ne y'a ta ka lajɛ olu ka baara bɛ se ka nɔgɔya o bolo cogo minnu la ka bɔ yen nɔ n'i y'a ta ka lajɛ gouvernement fana a ye cakɛda dɔ bila sen kan n'a fɔ o ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP o fana baaraw a bɛ kɛ sababu ye ka se ka o fana bila kun dama kɔnɔ mun ni a bɛ baara kɛ a ka laɲiniw kɔnɔna la mun y'a ta k'a lajɛ wa nin baara ninnu bɛ ta k'a bila minɛn kɔnɔ cogo min na ka se ka ɲɛta fana di wa kɛrɛnla maaw olu ka kunnafoni bɛ se ka lakana cogo minnu la a bɛ fɔ o ma ko données personnelles ka bila o minɛn kɔnɔ nin projet de décret in ko i b'a ye k'a fɔ a kɔni tala ka adopté cogo min na nafolo ka se ka bɔ ka don nin da fɛ i b'a ye k'a fɔ ka tila ka bila autorité de protection des données à caractère personnel o minɛn kɔnɔna la baaraw bɛ se ka kɛ cogo minnu la Bamakɔ mɛkalo tile 2 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale bolo bɛ sɛbɛn o la